Kelen bɛ yen, saraka de b'o la. Sugo ye saba de ye, i bɛ sugo de kɛ. Sugo ye kɛko saba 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 in na, n'a tilara, i b'a sɔrɔ kelen ye saraka bɛ o la, mais sugo fila saraka tɛ o la. Yiri ani nasi, o de bɛ o b'i kisi o de rɔ. Mais mɔgɔw y'a jate, n'i ye sugo min kɛ k'a bɛɛ ye saraka ye, dɔnnibaaw y'a dabiri a da la, sugo bɛɛ tɛ saraka ye dɛ. Sugo dɔ bɛ yen, i b'i ko, o kɔrɔ ye jumɛn ye? Ni maa min sugora kɔlɔn na, kɔlɔnkura wali kɔlɔnkɔrɔ la, saraka t'o la. I bɛ fɛn min kɛ o la, yiri min falen bɛ so sanfɛ, o yiri de bɛ taa tigɛ, nasi bi sɛbɛn k'o kɔrɔ, i b'i ko dɛ. N'o kɛra, jugu bɛ jigin a dingɛ kɔnɔ. A bɛ faamu. Ni maa min sugora k'ale yɛlɛla sebe la, sebe yiri la, ka t'i bolo da fa kunjɛ ma, o tigi e bɛna taa taama la jamana dɔ la, ka taa i jɔ yen ten ka segin ten, ni dɔrɔmɛ kelen tɛ segin so. Mais dilancogo bɛ nin. Ni maa min bɛ taa taama la, e bɛ taa faragwɛ jamana kan, e wulila, i y'i ka saki ta, i bɛ taa don min na, i b'o don baara fɔlɔ. Baara de b'o don na. N'i y'o don baara, i ka nafolo bɛɛ bɛ sɔrɔ ka bɔ i wuli don in de la. Nafolo in bɛɛ de bɛ sɔrɔ ka bɔ yen. A bɛ baara fɔlɔ de. O na o don min filɛ, n'o tɛ Ala ye don da, jinɛ dɔw de bɛ yen, u b'a fɔ olu ma ko n'o ye awa labitani ye. Tile bɛ kolonkolo mɛlɛkɛ minnu fɛ ka bɔ kɔrɔn fɛ ka taa tilebi fɛ, o labitaniw de bɛ yaala u nɔfɛ. I ɲɛ bɛ tile la, tile bɛ kolonkolo tasuma min jɛrɔ, a ka bon ni volcan ye. O tuma o jinɛ ninnu de bɛ yaala u nɔfɛ. A bɛ fɔ o ma ko labitani. Fɛn min bɛ labitani dɔn, o de ye sɛ ye. Sɛ b'ale dɔn kosɛbɛ. Sɛba fanalama, n'a taara i biri, a b'a ɲini fɔlɔ labitani bɛ fan min na, n'a b'i fa da, a b'a ɲini fɔlɔ. N'i ye sɛba dalen ye, birilen ye fan kan k'a kɔ don fan min ma, labitani b'o a kɔ don fan fɛ. N'i y'a ɲɛsinlen ye fan min na, labitani tɛ yen. O de kama ni donsokɛ tun bɛ taa kungo kɔnɔ, wali sugujɔlaw tun bɛ taa, an ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ taa sɛba birilen filɛ. N'u y'a ye a ɲɛsin bɛ fan min na, u b'a fɔ bɔn yan fan ka ɲi. N'u y'a kɔ donlen fan min na, labitaniw bɛ yen. Bari n'a ye fan da k'a ɲɛsinlen to labitaniw ma, sɛba bi kaba ka bɔ bon kɔnɔ, a bɛ boli kɔnkɔnkɔn ka bɔ kɛnɛ ma, ka taa don ka fa in nabɔ o yɔrɔ bɛɛ, ka n'a ci du kɛnɛ ma. Maa min t'o dɔn, o bɛ taa sɛba in kɛ, ee a bɛ k'a fa ci, sɛ in tere ka jugu, tere juguya tɛ koyi. Ale de bɛ min dɔn, e t'a dɔn de. A ye fa in da, n'a ma faden kelen in da ka bɔ yen, o bɛ fa tɔ bɛɛ toli. A y'a da k'a ɲɛsinlen to labitaniw ma. O tuma na dununkɔrɔnin, o de bɛna dugawu kɛ mɔgɔ ye. Ni dununkɔrɔ nana jɔ i la k'a fɔ keke kere ke, o dɔrɔn bɛɛ u bɛ kabakurun da bɔ, a ye sɛ in kɛ sa, a y'an tɔɔrɔ. A nana dugawu de k'i ye. O tuma la i bɛ sabu ɲuman fɔ ka sini yɛrɛ ye. Ala kira y'o de fɔ. N'o kɛra, i bɛna hɛrɛ sɔrɔ. Mais ni fali y'a da sin rɔ ka kasi ka sin mɔ, i bɛ subahanalayi fɔ cɛya. Ni wulu ye wo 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 da, i bɛ subahanalayi fɔ cɛya. O waati sitana bɛ ka tɛmɛ. Ala k'an danga ka bɔ a ma. Ɲininkali b'i bolo? Ɲininkali bɛ yen. Yanni an ka don kɔnɔ, an b'a dɔn an filɛlen don jamana kɔ kan kosɛbɛ. Maa caman bɛ yen, u bɛ nin kungo kɛ. Ne ko ko fɛn caman labɛnnen don, a sugu la sɔrɔ cogo di? Ayiwa, alhamdulillah. Ni maa min mago bɛ nin fɛn dɔw la, i komi sugo, ji la sugo, parce que maa min bɛ sugo ji basigilen walima ji woyolen, n'i bɛ sugo ji woyota la, e bɛ wari o wari sɔrɔ, o de bɛ taa ka bɔ i kɔnɔ. I bɛ kɛ komi i ka to ji dɔw la, i bɛ nafolo bugulenw sɔrɔ, o de bɛ taa ka bɔ yen. Wa ji min basigira, n'i bɛ sugo o la, e bɛ warinin min fara ɲɔgɔn kan, dɔ tɛ fara a kan, dɔ tɛ bɔ a la. N'i ye kelen bɔ a la dɔrɔn, o bɛ bɔ n'a tɔ ye. O tuma haya de bɛ na. Nasi sɛbɛnnen bɛ, a bɛ Talibi Tanjugura de bolo Faransi. Talibi Tanjugura, ale bɛ Faransi. A bitɔn a koluw bilala ka taa yen sisan. Asura in na fana, an ye labɛn kɛ maaw bange don, ni maa minnu tɛ se k'u ka saraka bɔ, bari dɔgɔkun tile 7, Ala ye hadamaden da k'a bɛn ni mɔ don kelen o kelen, n'o y'i nɛgɛ ko sagajigini bɔ, o ye denkundi saraka ye. Maa si bɔlen, i kɛlen ka san 13 sɔrɔ, i balikuyara, si bɔra i da la, kamankɔrɔlaw bɔra, o kɛra kaban. N'o kɛra i la kaban, o tuma na sisan Ala bɛ saraka min bila i ka sa, o ye misi de. Saga tɛ se kun dɛ, saga tɛ se kun. Dɔgɔkun tile 7 mana tɛmɛ kaban, o y'a kɛlen tere de i la sa. Si ninnu falenla i la kaban, o y'a kɛlen tere i la. O tuma na sa, ni maa minnu tɛ se k'u ka dɔgɔkun saraka bɔ, a misi se t'e ye, jumasi ta komi o se t'e ye, samedi ta o se t'e ye, Seko Amadu ye awa asura ɲɛsigi. An y'o asura misi 7 fa yan, o kɛra bɛɛ ɲɛna yan. An y'o saraka fi sabililayi. O tuma k'o nasi n'o yiriw bɔ. Ni se b'e ye k'i wolodon ta ta, o tuma kana misi sa bilen, e bi o bitɔn kelen sa, o ye 10,000 ye. N'i y'o sa 10,000, ɔ mais a taara Talibi fɛ yen, donc a kɛra 12,000. Mun kama? A tagali sara b'a la. O taara yen. O bitɔn min taara Talibi fɛ sisan, Bitɔn 450 ni kɔ, o de taara yen. Talibi Tanjugura, a b'a bolo yen. Ni maa min mago kɛra o la, o ka nimoro na d'a ma, an n'o wele. Ne min bɛ Mali kɔnɔ yan, k'o se b'i ye, i bɛ n'o ta. Nka maliyɛn kɛ k'a wolodon saraka denkundi in kɛlen kɔ, aw ye saga fa ka finiw sa ka ko kuru bɛɛ kɛ, o fini mun mara mɛ sini, an mana taa dɔwɛrɛ ka denkundi la, i n'o bɛɛ cɛ ka t'o d'o ma yen, e na se saraka bɔ bilen. O tuma na, a ko bɛ nin cogo la. N baden alisilamɛw, k'a bilasira ni Ala ka hinɛ ye. Baninkɔ Amadu, Mali la, Bamakɔ, Kati péage kɛrɛfɛ, n'o b'a fɔ Seko Amadu Sidibe. An bɛ télé sababu fo, Suwala Baya Hayidara, an ti sɛgɛn k'a fo.